Araba maskalo tile 17 san 2021 an minnu sɔgɔlen don an n'a bɔlɔlɔ sanfɛ an b'aw fo. An ka expertw ka kunnafoni kɔnɔna na bi ani Aji Darame de bɛ ɲɔgɔn bolo. An ka sigidolen ni ale bɛ dolaci bi Estonikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Plaid City la kari tɛmɛnen ka kɛɲɛ n'u ka championnat tile fɔlɔ baaraw ye. An ka samatasɛgɛ in n'a tɔɲɔgɔnw u ye olu ni u ka jɛkulu min tɔgɔ Transnarva olu tun karilen don ɲɔgɔn na. A ɲɔgɔnkunbɛ kɔni kɛra ɲɔgɔnkunbɛ jilajalenba ye ni Aji Darame n'a tɔɲɔgɔnw bɛ san sɔrɔ 5-1. An ka sigidolen yɛrɛ y'u ka celu 5nan don sanga 82nan na. Ani yɛrɛ Olympique de Bamako dolancilakɔrɔ yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ. A kumana a ka jɛkulu kura kan ani laɲini minnu b'a bolo an ka samatasɛgɛw fɛ ni o ye ka jɔnjɔnba ta ka di Mali ma. An ka jɛ an ka lamɛn. Bonsoir, ne tɔgɔ Aji Darame, international malien. Ne ka équipe tɔgɔ Paili Lameskoni n'a bɛ Estonie jamana kan. An ka équipe BG Premier Division de la. Ne ka laɲini ye k'an ka équipe dɛmɛ ka se ka kɛ championnat premier ani ka qualifier ka taa Europa Champions League la. Ne yɛrɛ ka objectif ye ka se ka bɔ yan ka jouer yan kosɛbɛ ka taa yan balontan duguba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa yen ka taa balon tan yen ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka taa an ka pays jukɔrɔma tintin ye n'o ye Mali ye n'o ye équipe nationale A ye. An ma deli ka ko mun sɔrɔ n'o ye Coupe d'Afrique ye ka se ka taa an ka pays jukɔrɔma tintin an ka se k'o coupe an ka se k'o Ala k'o nɔgɔya ye k'o don an garisɛgɛ la. Mais an ma TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ malien supporter bɛɛ lajɛlen fo, an mago b'aw ka dugawu la, k'an sama ni dugawu ye kosɛbɛ. Merci Aji Darame. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Musa Kɛbu ale tun bɛ dolanci US Kita la. Ale y'i bolonɔ bila sɛbɛn na Serifkaw fɛ yen nɔ Moldavi. N'Ala sɔnna ma don n'a nataw la an n'a yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛnɛ in kan yan. N tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.